Juma ye septembre kalo tile 19 san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a y'aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kununko alamisa septembre kalo tile 18 san 2025, an ka jamana kɔrɔya fanfɛla fɛ Kidal région kɔnɔna la, a dugu min bɛ yen nɔ ko Yan Sesi, ka sanga ni an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ min yɛrɛ la, u ye renseignement caman sɔrɔ ani kɛlɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka jateminɛ o kɔnɔna la, u kɔni ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la ka d'a kan u ka bolimafɛn pick-up dɔ kɔni an ka finitigilakaw ye o repérer min yɛrɛ la, u ye frappe kɛ o kan. Frappe kɛlen kɔfɛ wagati dama dama, fɛn min ye an ka jamana état major kɔni bɔla ka kunnafoniya kɔni cari min na, a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ an ka finitigilakaw fo u ka baara ɲɛdɔn na. An b'a fɔ Ala k'an ka jamana finitigilakaw fanga se. Wagati laban na, ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔw ye min yɛrɛ la, u bɛ ka dankari kɛ an ka jamana bolimafɛn baw la ni o bɛ tali kɛ kari o ni a ɲɔgɔnna caman olu la, o kɛra sababu ye kununko alamisa septembre kalo tile 18 Ɲoro marabolo o kɔnɔna la, fɛn min ye finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka bolimafɛn a bɛ taa kari 30 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni escorter ka bɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ Ɲoro du Sahel dugu kɔnɔ ka taga fɔ Jɛma marabolo o la, min yɛrɛ la u ye u yɛrɛ sɔrɔ fɔ Torodo dugu o kɔnɔna la. Ka sanga ni finitigilakaw ka ɲɛfɔli ye, laɲini tɛ fosi ye ka se ka magɛrɛ jamanadenw na ani dugudenw na wagati min na u mago bɛ u la, ani ka se ka u hakili sigi u ka dugu taga sira olu fɛ. Ka sanga ni Faransi jamanaden dɔ minɛli an ka jamana o kɔnɔna la, ka sababu kɔni kɛ ko a kɔni sen kun bɛ jɛkulu la minnu ka laɲini kun ye ka fanga dafiri kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaga olu ma. Ka sanga ni o waleya kɛlen Faransi jamana tajuru sara o bolo ma, o fana kɔni an ka jamana ka lasigiden fila ni o ye diplomate fila minnu tun bɛ Faransi jamana kɔnɔ, ka olu kɔni gɛn ka bɔ Faransi dugu o kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'i ye a kɛnɛ fana bɛ ta juru sara i la. O fana kɛlen kɔfɛ, an ka Mali jamana o fana kɔni Faransi jamana ka lasigiden mɔgɔ 5 ni o ye diplomate mɔgɔ 5, o fana ye olu kɔni gɛn ka bɔ fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna la, minnu tun bɛ baara kɛ Faransi ambassade yɛrɛ kɔni na, min yɛrɛ la a laɲini bɛ an ka jamana na ka se ka coopération min ye bolodi ɲɔgɔnma min Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka dansigi kɛ o la. Seko ni dɔnko bina kun kan, fɛn min ye Fatumata Jawara ni bɛɛ bɛ ale dɔn siya la, min ni a dɔnnen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ, a ka dɔnkili kɛcogo ɲuman o ni a ka style o tacogo fɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, Fatumata Jawara ale de kɔni ye farafinna nanzara kan fɔ jamana olu la, o musola ka dɔnkilidalaw la, ale de kɔni lamɛnlen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ, wa ale de bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la min lamɛnlen don ka tɛmɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ artiste féminine francophone bɛɛ lajɛlen kɔni kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, ka d'a kan n'i ye a ta k'a lajɛ, a ka stream bɛ taa fɔ 400 000 700 de bɔɲɔgɔnko o la, min na Fatumata Jawara a kɔni dɔnnen don ni a ka style ye min na a bɛ farafinya labɛnw o i ka dɔn k'a fɔ modernité o fara ɲɔgɔn kan ka o mélanger k'o kɛ fɛn kelen ye, min yɛrɛ la a bɛ tour du monde yɛrɛ kɔni kɛ ni a lamɛnlenba don. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba kɔni tun bɛ maa min bolo, o de tun ye Béninoise Angélique Kidjo, min yɛrɛ ka stream tun bɛ taa fɔ 156 000 000 la. O kɔfɛ, Camerounaise Emma A ni ale fana ka stream tun bɛ taa fɔ 50 000 000 la. An bɛ wagati min na i ko sisan, Fatumata Jawara siya ale de kɔni lamɛnlenba don ka tɛmɛ bɛɛ kan, ka d'a kan ale de kɔni ka lamɛnli o bɛ taa fɔ 407 000 000 la. An bɛ taa Cameroun ka olu kɔni fɛ yen nɔ. Cameroun jamana ɲɛma ni o ye Paul Biya ye, ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalafili kura olu labɛnni o kɔnɔna olu ye, min yɛrɛ la Paul Biya a kɔni y'i kan bɔ tuguni, min yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ a kɔrɔla, wa a ye san bi caman sɔrɔ fanga o la. O kama a denmuso Brenda Biya ale kɔni bɔra ka kuma min na, a y'a laɲini kɔni kɛ Cameroun fɛ ko maa si kana voter ni ale fa ye min ye Paul Biya ye, ko maa si yɛrɛ de kɔni kana taa kala fili ka ale fa kɔni suganti tuguni. Ka kunnafoniyaw datugu, an bɛ taa États-Unis ka olu fɛ yen nɔ. Amérique jamana pilote militaire olu kɔni minɛla ka taa u datugu, ka sababuya kɔni kɛ ko u ye u ban ka pankuru ni o ye avion ye k'o boli ni kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de kɔni ye ka u kunda Israël jamana o kan, ka d'a kan avion yɛrɛ kɔnɔna la kɛlɛkɛminɛnw de tun bɛ a la, u kun kan ka minnu ta ka taga ni u ye Israël jamana kɔnɔna la. Adamadenya ani hinɛ kama, ni fɛn min ye pilote militaire ninnu kɔni ye u ban ka fɛn min ye avion yɛrɛ kɔni wuli ni kɛlɛkɛminɛn ninnu ye, min kɛra sababu ye tigɛ kɔni kɛra u la ka u jagoya ka taa u datugu prison militaire yɛrɛ o kɔnɔna la. Mali Kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ni kunnafoniyaw ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn sini.